Maliba TV1 jabarani filɛbaga aw bisimila ko kunnafoni sentelimo kɛnɛ kan l'Amérique jamana ye laseli kɛ ko ɲangimi tun taara ka ɲɛsin ministre d'État lafasani kɛlɛkɛcɛkɔrɔ ministre général de corps d'armée Sadio Kamara Aliou Bouadjar ni lieutenant colonel Adama Bagayoko ma no o ɲangi bina u kan juillet kalo sanba 2023 ka sabu kɛ kulu de Idrisi Sorasi kulu Wagner ka sigili sabati Mali kɔnɔ u jabajɛyara o la tigɛ talen bena to u be sigi u ka kow cogoyaw ma no ye u be se ka don l'Amérique jamana kɔnɔna na sisan ni u b'a jira ko fosi tigɛlen tɛ u la wa ko be sɔn ka kɛ sababu ye ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ Bamako ni Washington ɲɔgɔn cɛ jɛ ka fɔ sabatili la. O kɔfɛ ka ye gouverneur général Musa Sumare ye laseli kɛ ko dɔ bena fara couvre-feu kuntalajan kan n'o ye ka ta marisi kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 30 la ka daminɛ zorer la ka taa bila sɔgɔmafɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 waati la o latigɛ in taara février kalo tile 28 laɲini ye ka lakana sabati mara in kɔnɔna na. Ni habori no hamta ko kan kibariya kunnafoni la hamada ne Turki ka ladɔniya ka fɔ ko Turki jamanakuntigi Recep Tayyip Erdogan nɛgɛjurusira kɔni tɛmɛna ale ni jamanakuntigi caman ɲɔgɔn cɛ bi tɛnɛdonya in na ni o bɛ tali kɛ l'Amérique jamanakuntigi Donald Trump, Qatar, Arab Emirates, Arabie Saoudite ani Kuwait jamana ɲɛmɔgɔw la fo ka taa se Allemagne politikimuso Ursula von der Leyen la walasa ka kuma l'Amérique jamana ni Israel ka binganikɛlaw la ani Iran ye kɔmasegin minnu kɛ ni a b'a sɔnni fara sigi fɛnba saba kan a fɔlɔ o ye ka fɛɛrɛ kɛ yaasa golomasi tabaw ka bingani ka jɔ barisa ko mɔgɔ t'a dɔn kɛlɛ bɛ taa laban cogo min na a filanan a ye wele bila jamana ninnu ma u ka kuma falen kɛ bawo kɛlɛ tɛ fosi dilan sabanan ko jamana marabolo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka gɛlɛyaw kunbɛn ani ka ka dusumakasi foli kɛ ka ɲɛsin Iran ɲɛmaaba dɔ ma ni o ye Ali Khamenei ye ni a fatura sibiri don février kalo tile 28 kunnafoni sɔrɔli dɔw b'a jira ko Iran golomasi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma général Abdulrahim Musavi bɔnɛna hanina kunu kari marisi kalo tile fɔlɔ Amérique ni Israel ka bingani ninnu senfɛ. Ama kuncɛ Kenya maa wɔɔrɔ kɔni o bɔnɛna a nina sibiri don pankuru bingan dɔ senfɛ ni a bɛ fɔ o ma ko hélicoptère min fatutaw cɛla wasade Johanna Ngono bo o la o kasara in kɛra Musop Nandi mara la ni kilomɛtiri 700 ɲɔgɔn bɛ ani Nairobi worodugu tilibi cɛ ka kɛ ni Kenya kunnafonidilaw ka fɔ min bɔra fintigilakaw yɔrɔ jamanakuntigi William Ruto ye tasibila kɛ wasade Johanna Ngono ye ani k'a ka dusumakasi foli kɛ fure somɔgɔw la ani maa wɛrɛ minnu fana ni tora a la. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimo la Maliba TV1 jabarani kan.